Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tarata ye mɛ kalo tile 20 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranisow mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na CNT maaw sɔnna premier ministre ka baara min ma an da bɛna don o la fo ka taga se bingani wale min tara ka ɲɛsin zantigila poste de contrôle ma an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunun tɛnɛ mɛ kalo tile 19 san 2025 min ye an ka premier ministre Hatume Kokura CNT maaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka u ka hakilina dɔ a ye baara seegin min jira u la juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2025 min ye CNT maaw bɛɛ lajɛlen u y'a jira ko olu sɔnna premier ministre ka nin baara seegin waleyali ma min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ye a ye heure seegin de kɛ CNT maaw ye ɲininkali fɛn o fɛn tɛnku a la ka a bɛɛ lajɛlen jaabi wa min ye Maliki Jaw ye ni ale ye CNT ɲɛmaa ye ale y'a jira ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula premier ministre ko a ye jaabi min di CNT maaw ka ɲininkali la k'o kɛra jaabiw ye jaabi minnu ka ɲi kosɛbɛ wa ko a ye u caman hakilina dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna baara in ma min ye an ka premier ministre yɛrɛ général de division Abdoulaye Mayiga k'a bɛ folikan lase CNT maaw bɛɛ lajɛlen ma u ka baara ɲuman kɛlen kosɔn wa k'a b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan ka an ka fintigilakaw ka olu dɛmɛ cogoya min na u ka baara la yaasa lakana ɲuman bɛ se ka sabati ko sɔn kelen kɔ baara seegin ma a y'a jira sisan ko la gɛrɛmama yɔrɔ kɔni ye fɛn min ye o ye a lawaleyalen ye ko u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka o kow bila sen kan alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2025 poste de contrôle min bɛ zantigi la Segu sira la Bamanti wale tigilamɔgɔw ye bingani ta ka ɲɛsin nin poste kofɔlen ma nka ala ni an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ ani ka bolodi ɲɔgɔn ma sababuya la dansera ka sigi nin Bamanti wale in na min ye an ka jateminɛlikɛlaw caman ye a jira ko a bɛ wagati caman bɔ min ye Bamanti wale tigilamɔgɔw ye u bɛ bingani wale ta ka ɲɛsin nin poste de contrôle kofɔlen ma ko olu kɔni bɛ fɛn min ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa nin ko ninnu o bɛ se ka dabila cogoya min na Bamanti wale tigilamɔgɔw fɛ ka ɲɛsin nin poste kofɔlen ma an ka kɔɔri sɛnɛbaga caman ye a jira an ka dugu caman kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana ni a marabolo kɔnɔna la an ka kɔɔri sɛnɛna minnu bɛ yen olu y'a jira ko san tɛmɛnen campagne agricole la ko u ye kɔɔri min sɛnɛ ko olu ka kɔɔri ma se ka ta jango tɛ ka se ko u ka wari sɔrɔ u tɛgɛ la maa dɔw fana ye a jira ko olu minnu ka kɔɔriw tara halisa ko olu ma se kɔni ka u ka wari sɔrɔ u tɛgɛ la o hukumu kɔnɔna la ko bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u k'u dɛmɛ yaasa u bɛ se cogoya min na ka u ka wariw sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ n'u ka kɔɔri b'u bolo olu ka kɔɔri olu ka se ka bɔ olu bolo ka san cogoya min na yaasa u fana bɛ se ka u ka denbaya ni na hinɛ sabula min ye an ka kɔɔri sɛnɛbagaw ye u ye a jira ko min ye CMDT ɲɛma k'o bɔra a jɔyɔrɔ la mɛ kalo tile 8 san 2025 an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita ka yamaruya kɔnɔna la ko olu bɛ se k'a fɔ ko o fana nana ni kɔlɔlɔ dɔɔni ye olu ka nin kɔɔri
baara nin kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la u ye a ɲini ko an ka jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ɲɛsin u ma ko n'o tɛ nin san 2024 ni a 25 campagne agricole kɔnɔna la ko olu kun ka laɲini belebele de ye ka kɔɔri tɔni 130 ka o de di Mali ma nka ko ni u ma dɛmɛ u tɛna na se ka o baara ninnu waliya. Ji ye tiɲɛni don an ka maa minnu kunna salon Segu marabolo la sibiri don mai kalo tile 17 san 2025 o maa kofɔlen ninnu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw ni Banque mondiale ka bolidi ɲɔgɔn ma kɔnɔna la ni o dɔ ye malo, ɲɔ, sukaro, tulu, kɔgɔ fo ka taga se birifini, sange, dilan ani min ye kalanminɛnw caman fo ka taga se tente ni maaw bɛ da o kɔrɔla la ka u yɛrɛ lafiya u ye o caman sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw ani Banque mondiale ka bolodi ɲɔgɔn ma kɔnɔna la. Yasa ka saniya kɛcogo ɲuman ka o don an ka sifinnakaw kɔrɔ sibiri don mai kalo tile 17 san 2025 misirakaw fɛ yen nɔ u ka kalansoba min bɛ ni o ye Sama Kamara dancogo ye olu ye baara bila sen ka baara min ye saniya wale ye u ni association min bɛ u ka sigida la ni o ye association Perspective Sahélienne ye olu ni u ka maaba caman de y'u bolo di ɲɔgɔn ma yasa ka se ka nin baara nin boloda cogoya min na u y'a jira ko hakilina min ye u bila la o tɛ dɔwɛrɛ ye yasa min ye denmisɛnninw ye u ka se k'a dɔn ko saniya o nafa ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya ta fanfɛla ma ani donna nataw fɛnɛ na u bɛ se k'a laɲini cogoya min na ka misira sigida ni a nɔfɛ dugu ka olu bɛɛ lajɛlen ka o saniya min ye nin kalanso in ɲɛmaa ye ale ye a jira ko degun belebele bɛ u kan ko saniya ta tɛmɛnen kɔfɛ ko kalanso nin ka surun sugu la wa ko min ye sugulatagala caman ye u bɛ tɛmɛ kalanso in kɔnɔna de fɛ ka taa sugu la ko a bɛ se ka denmisɛnninw bali kalan na sabula a bɛ se ka u hakiliw bɔ wagati min na u bɛ kalan na ka u ɲɛ jɔ olu la o kɔfɛ fɛnɛ a y'a jira ko an ka sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛlen bɛ kɛɲɛkɛw ye n'an bɛ se k'a fɔ olu ma nanzarakan na ko dɛrɛnkaw ko olu caman fɛnɛ bɛ taa u ka kuru nin kɔnɔna la ka taa u ka kalandenninw ka taa u tɔɔrɔ u ka kalan kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ k'u bɛ dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin association ni a dɛmɛbagaw fɛ k'u dɛmɛ cogoya min na yasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la. Min ye kayikaw ye u ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma sabula ko min ye u ka sira ye an bɛ don min na i ko bi ko sira nin tiɲɛni bɛ kosɛbɛ ko ni tiɲɛni kɔni tɛ fila ye u ka sira nin kɛlen bɛ a ye sira min bɛ u dɛmɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi walima ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ kɔnɔna la o kɔfɛ fana u y'a jira ko u sigilen bɛ halisa ka terrain ka o nali kɔnɔ sabula ko a bɛ wagati dama dama bɔ terrain kun bɛ taa Kayi nka ni wagati kofɔlen ninnu na o jɔlen don ko o fana bɛ wagati jan bɔ wa u y'a jira ko don tɛmɛnenw na min ye an ka sirabakan minisiri fo ka se an ka bolimafɛnko minisiri ma ko o tun ye a jira k'a bɛna na taa Rusi la yasa k'a ɲini Vladimir Putin fɛ ni o ye Rusi jamana ɲɛmaa ye u bɛ se ka fɛɛrɛ min sigi sen kan yasa min ye Rusi terrainw ye olu dɔw ka se ka na Mali kɔnɔna la ko olu yɛrɛ tun nisɔndiyara ko la nka ko u ma se ka nka u ka jateminɛw kɔnɔna la o ko ma se ka bila sen kan o hukumu kɔnɔna la u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u k'u dɛmɛ sabula u y'a jira ko terrain nafa ka bon kosɛbɛ olu kayikaw yɛrɛ ma u ka jagokɛla minnu bɛ yen ko u bɛ u ka jagokɛminɛnw don terrain kɔnɔna la ka na ni a ye Bamakɔ walima minnu yɛrɛ bɛ Bamakɔ olu fana b'u ka jagokɛminɛnw don a kɔnɔ ka taa ni a ye Kayi marabolo la hɛrɛ ani baden kɔnɔna la nka ko n'a fɔra ko terrain jɔlen don ko o ye kɔlɔlɔba de ye hali olu ka jagokɛlaw ma sabula u wajibiyalen don ka fɛɛrɛw ɲini yasa ka na ni u ka jagokɛminɛnw ye Bamakɔ kɔnɔna la walima k'a ta ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi kɔnɔna la wa ko o dɔw yɛrɛ fana o dɔw ka gɛlɛn u y'a jira ko olu bɛ fɛɛrɛ minnu ɲini yasa ka na n'u ka minɛnw ye Bamakɔ walima Kayi kɔnɔna la ko o fɛɛrɛ ninnu da ka ca wa minɛnw yɛrɛ kɔlɔsilen tɛ ko a degun n'a tɔɔrɔ ka bon u kan kosɛbɛ ko jamana ɲɛmaaw ka u kɔfilɛ u la yasa u ka sira bɛ se ka dilan cogoya min ani terrain ko o fana ka bila sen kan. Kunun tɛnɛ mai kalo tile 19 san 2025 an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye General Biram Diop bisimila ni o ye Senegali finitigilakaw ka minisiri ye a selen kɔfɛ ya a ye Basiru Diomaye Faye ka folikan lase an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ma ni o ye Faransi jamana
ɲɛmaa ye a ka taama in kɔnɔna la hanna kun tɛ dɔwɛrɛ ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Senegal ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ se ka fara o kan cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dekun ni tɔɔrɔ min bɛ ninnu jamana fila ninnu kan u bɛ se k'u bolodi ɲɔgɔnma ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a ko la cogoya min na hanna kun belebeleba de ye o ye wa min ye an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ale ye a jira ko a labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka baara kɛ ni Senegal ye yaasa yɛlɛma bɛ se ka don kow la cogoya min na dekun ni tɔɔrɔ minnu bɛ u kan u ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la a fɛnɛ ye a ɲini Biram Diop fɛ ko ni a sera Senegal a k'a ka folikan na se Senegali jamanakuntigi Basiru Diomaye Faye ma wa k'a k'a jira la fana ko ale fana na bɛnnen don ka baara kɛ ni a ye. An taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Nigériyakaw fɛ alamisadon mai kalo tile 15 san 2025 Cheikh Umar Kulibali ni ale ye Mali ka lasigiden kura ye Abujakaw fɛ yen nɔ Nigériya dugu kɔnɔna la ale ni Nigériya jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ye ɲɔgɔn ye yaasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na u ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔna la min ye Bola Ahmed Tinubu ye ale y'a jira ko a bisimilayila ko ale u ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔna la Bola Ahmed Tinubu ni ale Nigériya jamanakuntigi a ye a bisimilayi a ka jamana kɔnɔna la wa a y'a jira fana ko ale labɛnnen bɛ sanga ni wagati k'a dɛmɛ a ka baara ninnu kɔnɔna la ko ale kɔni ka ala deli ye baara in ta fanga ala k'a di a ma ala k'a dɛmɛ a bɛ se cogoya min na ka baara in kɛ ka ɲɛ wa ko ni a mago bɛ dɛmɛ o dɛmɛ la ka ɲɛ bɔ ale yɔrɔ walima a ka gouvernement maa dɔ yɔrɔ k'a bila a kunna ko olu labɛnnen bɛ ka a dɛmɛ wa fana k'u na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa Nigériya ni Mali u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ sira kama min ye Cheikh Umar Kulibali ye ale ye an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ka folikan na se Bola Ahmed Tinubu a ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin Mali ma wa ko a fɛnɛ k'a dɔn ko malidenw na bɛnnen bɛ sanga ni wagati ka baara kɛ ni a ye yaasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Kunun tɛnɛ mai kalo tile 19 san 2025 min ye Vladimir Putin ni o ye Rusi jamana ɲɛmaa ye fo ka taga se Donald Trump ma ni o ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na yaasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na fo ɲɔgɔnkɔ min bɛ Rusi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na Volodymyr Zelensky ni ale ye Rusi jamana ni ale ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira ko a ka laɲini belebele de ko Donald Trump ni Vladimir Putin bɛna kuma min kɛ u kana na sariya ta u ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la min waliyali bɛna gɛlɛya Ukraine ma o kumakan o bɔra u ka kunnafonidila dɔw yɔrɔ o kɔfɛ min ye Vladimir Putin a y'a jira ko a bɛ san 30 bɔ bi ko ale bɛ k'a ɲini OTAN maaw fɛ u ka se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka baara kɛ ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka fɔ ka bɛnw kɛ yaasa kɛlɛ min bɛ Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ dan bɛ se ka sigi a la cogoya min nka ko a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ma sabula ko sanga ni wagati n'u ma nkalon dɔw tigɛ a ye u bɛ bagabagali walew ta ka ɲɛsin a ma o ni a ɲɔgɔnna caman ko ale bɛ se k'a fɔ o de kɛlen bɛ kɛlɛ in yɛrɛ gɛlɛyali kun ye sabula ale kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ale bɛ kɛlɛ in kɛla kun min na o ye jamanadenw yɛrɛ de ka nafasɔrɔ sira kama degun talen bɛ ka ɲɛsin jamanaden minnu ma olu o dekun bɛ se ka wuli ka bɔ olu kan cogoya min na ko ale kɔni na bɛnnen bɛ sanga ni wagati k'a bolo di Ukraine ma ka kɛlɛ in dabila nka ko a ye laɲini minnu kɛ fo olu ka sabati n'o tɛ ko ale fana tɛna sɔn ka sigi ka Ukraine lajɛ ka Rusira jamanaden dɔw ka dekun ta ka ɲɛsin olu ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka basigi sabati ba Maliba kɔnɔ ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran. Formation minnu bolodalen no centre marginal kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation teliman fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye
maquillage musɔrɔsiri coiffure o fana kalan bɛ centre marinière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement bɛ yen san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi hindu jabi o fana kalan bɛ centre marinière kɔnɔ n'o banna an bɛna i former façon business la donc o ye kalo 6 à ce moment i b'i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bɛ centre marinière la i bɛ se k'i den bila ka na marinière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre marinière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre marinière bɛ Segu Midine centre marinière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre marinière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ mago bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04